An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ natara san o kalo 8 utu kalo don bi o tile 17 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔnna bɛ wele ko jɔminɛ kalo an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunnafoniw cayara kunungo an b'a lɔn k'a fɔ Kurumare dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko Fulakugu ni o dugu kɔrɔba ye kunungo jadiwala tigilamaw nana olu wuli ka bɔ yen o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Mali ministre ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ taamana juma tɛmɛnen na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya kilo 15 ka gun ɲɔnɔ na ndenmugukaw fɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa sɛbɛn an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔ ka furancɛla fanga ma ɲɛma olu ka baara bɛ kimɛ jumɛn de la kalata yɛlɛma a ka kɛ yɛlɛma a kana kɛ maa dɔw b'u ka sira dɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la sungokaw fɛ bi gɛlɛya kɔni ka dɔ k'a fɔ n'u bɛ ka don ka taa fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ka fara Haut Conseil islamique kɔnɔna bi kumaw cayalen bɛ kunungo Haut Conseil maa dɔ welelen tun bɛ ka dɔ k'a fɔ kan 1 kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya bilama o dili bɛ ka don ka taa fɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kunungo Kurumare kɔnɔna na dugu kɔrɔba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kugoni Pel fɔ cogo la u b'a wele ko Fulakuguni o dugu in yɛrɛ ni ka dɔn k'a fɔ Jawali cɛ kilo 3 kilo 4 e ka dɔn o dugu in dɛ kunungo jadiwala tigilamaw o y'a sɔrɔ kunnafoni carila k'a fɔ ko kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunna k'u ye lajɛrɛ dɔw kɛ kade la o ye fala kɔfɛla ye k'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna u bɛna wulikajɔw kɛ wulikajɔ minnu bɛ ka komini ninnu k'u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na k'i ka dɔn k'o ye jadiwala tigilamaw u y'o hakila de kunnafoniw carila fan bala yɛlɛ fɛ ka bɔ kadi la ni ka kunnafoni caman di an maaw sen fɛ maaw hakila k'o kɛra kuma ye ten o kuma min fɔra o dugusajɛ an b'a lɔn k'a fɔ kunungo u donna o yɔrɔnin bɛɛ la Fulakugu ni jama caman u donnen u y'a yira olu la k'olu ka minɛnw cɛ ka bɔ yen pewu e ka olu bɛna baara min kɛ e ka a tɛna kɛ k'u sigilen to yen k'olu wuli ka bɔ yen olu kɔni u ka minɛnw cɛ kunungo ka wulili yɛrɛ daminɛ maa caman ka fɔ la ko nin min kɛlen filɛ e ka dogolen tɛ wa kunnafoni bɛɛ lajɛlen carilen bɛ k'a di lakana tigilamɔgɔw ma ka tila ka nin kɛ lakanabaw yɛrɛ se ka ye yalima nin ko min filɛ ka kɛ den nin tora tan e ka dɔn maa bɛ se k'a fɔ a laban bɛna kɛ fɛn jumɛn de ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la an bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmaaw su ni tile kunnafonidanya tɛ u b'a bɛɛ lajɛlen kalama ka tila ka jamana lajɛ bi a bɛ ka kɛ batɛmɛ sira ye don o don ka taa fɛ maaw dabali bannen bɛ fɛn min fɔ u ka wulikajɔ kɛ u k'a dɔn bi ni fɛn min bɛ yen walima n'i y'a sɔrɔ ni fɛn yɛrɛ min bɛ yen dɛ n'a sɔrɔ bi e ka dɔn ko in yɛrɛ bɛ cogo min na sigida maa caman ka fɔ la a ka fu ye ten sa dɛ n'o tɛ kunnafoni dibaliya tɛ wa i ka dɔn yɔrɔdɔnbaliya tɛ k'a kɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ kɛrɛfɛ ka tila n'olu ni u kɛra ɲɔgɔn na u bɛ wulikajɔ ta ka kunnafoni d'u ma u ci ma ye fo a bannen kɔrɔ kɔ wa o kɔfɛ gɛlɛyaw b'u sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a lɔn k'a fɔ u tɛ se ka foyi k'a la jamana ɲɛmaaw e ka dɔn o ye dabalibanko de ye an bɛ fɛn min fɔ an bɛ dugawu kɛ Ala de ka Mali basigi n'o tɛ an bɛ bolo min kɛ ka taa su ni tile an b'o de fɔ jamana in bila ma i ka dɔn k'a fɔ basigibaliya kɔnɔ u bɛ kɛ cogo ka taa fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wele bɛ bila ka dɛsɛ k'a sɔrɔ wolomasiri tabaw bɛ jamana kunna o waati o ye dabalibanko de ye ne ba ye tiɲɛni kɛ olu kan ka sami Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi o mara kelen kɔnɔ n'o ye sungokaw fɛ yen dɔgɔfɔɲɛ in kɔnɔ na kunnafoniw e ka dɔn tun carila dɔgɔfɔɲɛ tɛmɛna k'a fɔ ko avion kɔni k'o taara avion min n'i y'a sɔrɔ k'o taara mugu fili ye kunnafoniw na k'a taara mugu fili tongun dɔ de kɔni kɛrɛfɛ e ka dɔn kɔni kɛra so ye ka tila ka segin kabini o kɔni kɛra jadiwala tigilamaw kɔni ye n'a bɛɛ cɛ ka ban u y'u tori ka gɛrɛ sungona sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na u tun bɛ yɔrɔ min na n'o tun ka jan dɔɔni u gɛrɛla ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o kɔni kɛlen bɛ ɲɛnibagoro ye ka ɲɛsin maaw ma e ka dɔn muso dɔ an balaka dɔ k'ale y'a yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ a jiginna a lasirilen tun don a jiginna fɔcogolaw b'a faamuya cogo min na gɛrɛsɛgɛlen tun bɛ a jiginna mun kɛ Ala ni kɔngɔ fɛ e ka dɔn sin ma sɔrɔ ka di den ma den danyana o kɔfɛ kɔngɔ fɛ maa fila wɛrɛ olu tilala ka danya ka fara o kan hali bi dɔw kɔni bɛ bi
u bɛ kule la kɔnɔdimi i ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ka dabali ban bi ji kɔlɔn min tun bɛ n'u kun b'o ji min o tɛ yen bilen u bɛ ka sanji de min dugu kɔnɔna na ni dugu kɔnɔ buwadingɛji ye i ka dɔn sɔngɔkaw bɛ kulo su ani tile jamana ɲɛmaaw i ka dɔn olu sigilen bɛ ko dɔ ka fara fanga kunda kan walima dɔ ka bɔ a la i ka dɔn k'a sɔrɔ bi an bɛɛ lajɛlen de bɛ jamana kelen kɔnɔna na i ka dɔn n'i wulila k'i jɔ n'i ye sɛbɛnfura lajɛ min bɛ jamana kuntigi ka sɛbɛnfura kan n'o ye malidenya ye u bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ e maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔngɔ walima e maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ sɔngɔ kɔfɛ o sɛbɛnni kelen de bɛ i ka sɛbɛnfura kan k'an bɛɛ ye jamanaden kelen olu bɛ kilimu jukɔrɔ su ni tile ko bɛɛ ka far'u kan k'u ka fanga kɔni ka dɔ fara kunda kan k'a sɔrɔ dɔw bɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnɛba goro la bi se bɛɛ lajɛlen bɛ masa min o ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la ala k'an ka jamana ni k'a minɛ i ka dɔn juguw la basigi ni lafiya bɛ se k'an ka jamana sɔrɔ cogo min na sigidaw ka bɛɛ lajɛlen to lafiya kɔnɔ i ka sigi la n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ mali minisiri ɲɛmaa ale tun ye taama kɛ ka taa mara kelen in kɔnɔna na nga mara min don i ka dɔn a yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen ɲɔnɔ ni jabali cɛ o ye kilo 60 ye k'a dɔn ɲɔnɔ ani denmugu ni ɲɔgɔn cɛ kilo 15 mali minisiri ɲɛmaa dr Choguel Kala Mayiga ale taara yen dɔgɔfɔnya in kɔnɔna na ani i ka dɔn k'a fɔ cikɛlaw ka ɲɛmaaw ka taa se ɲɔnɔ marabaw ma minnu ye mara ɲɛmaaw ye jajɛba kun b'a la ka taa se cikɛlaw ka deleke ale ye kuma ta fo ka taa bila maa ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛla olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma chambre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye ko ala ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ne ka kuma dɔw fɔ jamana minisiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ an k'u lamɛn. Premier ministre nka mɛ mun na a nana baara dɔ de n'u don baara boloma dalen n'a bɛ na dugukolo hectare 4,200 k'o don ba la dugukolo hectare 4,200 k'o don ba la o dɔrɔn tɛ dɛ baara boloma dalen kɔnɔna na minnu sakara miliyari 26 Alimaɲi jamana fɛ ka foli kɛ Alimaɲi jamana ye. An bɛ Ndenbukaw fo an b'u waleɲuman dɔn an bɛ premier ministre fo n'a ka jama n'a ka délégation vraiment an b'a yira gouvernement na vraiment basi foyi tɛ an fɛ yan gɛlɛya kɔni min b'a la insécurité bɛ yan an y'a o ɲini premier ministre fɛ a k'an dɛmɛ sécurité ka kɛ donc cikɛlaw bi an bɛ layiru di ni taara i b'a fɔ président transition ye ni ala sɔnna cikɛlaw an bɛ layiru d'aw ma an bɛ aw soutenir 100%. Premier ministre n'a ma ka fo k'aw bɛɛ fo k'aw barikada aw ka nani na anw fɛ yan nɔ bi Ndenbugu ofisi cikɛla bɛɛ lajɛlen nin baara min bolodalen filɛ nin a fɔra tari 15 kɔ ancien Alimaw ye min dilan Ndenbugu zone kɔnɔ projet ko in an b'o kuma jɔ yan nka bi fɛn min tugu o la monsieur le premier ministre o ye insécurité ko ye le problème d'insécurité monsieur le premier ministre seba tɛ kɛlɛ la a ye fɛn négocier a y'a négocier kɛlɛ n'i sera dɔrɔn a ko ye nimisa ye puisque foyi tɛ kɛlɛ kɔfɛ tiɲɛni kɔ monsieur le premier ministre a ye kɛlɛ ɲini a ka négocier adamadenw ka segin ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ɲɔna monsieur le premier ministre office du Niger cikɛlaw bi u bɛ ɲini ka dɛsɛ cikɛ ma dɛ taa yɔrɔ tɛ tɛ anw na anw tɛ se ka taa fara aw ka Bamako ye ɲɔna n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi hali an si cogo an t'a dɔn an ka sow kɔnɔ insécurité a sababu a ye wuli k'a jɔ a ka ɲɛɲiniw la n'a ma wuli k'a jɔ a k'an protéger monsieur le premier ministre office du Niger ala kana tiɲɛ ala kana tiɲɛ ɲɔtɛ n'an taara nin taacogo la n'ala ma fara an kan an bɛ dɛsɛ cikɛ ma 2008 à 2020 gouvernement du Mali a bɛ engrais subventionné kabini initiative ri fo ka na se 2020 ma u b'a d'a ma 111 an y'o k'o la nka 112 an nana bali mun na en 2020 gɛlɛya kɛra an coronna fo k'a fɔ an coronna donc office du Niger cikɛlaw salon ko engrais bɔrɔ 2 de dira ma tari la au lieu de 6 o bɔrɔ 2 a ma se ka kɔrɔlen bɔ ɲ'a ma ala yɛrɛ jati kama. n balimaw salamu aleykum premier ministre an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na ministre agriculture bi yan an ka foli b'i ye an b'a dɔn don min an wulina ni office Niger problème 4 de ka taa s'a ma Bamako o problème 4 vraiment a y'a bɛɛ kɛ délégué général da sera ma ko salango bɔrɔ 2 dira n ye ne ɲininka n b'a fɔ fɛn ma di munna bɔrɔ 2 de fɔra a bɛ di waati min le 15 septembre o y'a sɔrɔ sɛnɛ banna sɛnɛ bannen kɔfɛ o tɛ angɛrɛ kɛ kuma ye dɛ premier ministre anw tɛ sira saya ye nka anw bɛ sira kɔngɔ saya ye saya bɛ se k'i fa k'a sɔrɔ i m'i malo kɔngɔ tɛ mɔgɔ si fa n'a m'i malo i man kan ka maa min deli i bɛ t'o deli a y'an dɛmɛ ni fɛn 3 ye fɛn fɔlɔ a k'an dɛmɛ sécurité ko la fɛn 2nan
ayan deme anga gisoro ten sabana ayan deme ni engrais koy premier ministre ika mobili ni ya tabi ka joya peut-être abisa million bi woro mais motu kilter million saba ni o yo ambo de ta ka mobili ntoy ambe femo fena ni dumuni tey foyte kelati kelebe bande kele gamana kuma de yaba ambalona ka fo ni tuye cikela nyema ukanye kuma kolomara te dore tegere tumanga fo anga mali ma nyema o kene kaye o kelen tuguni upmbera pmbe chugumana o dabal bandi na furabi kana jo ndemugu oni jabal chay kilometre bisaba ni dure gelebe kaseka ta gelebe yoro na umataide kanu jo chendo geleba yoro bela nga strada ni fe yoro mimbe ni asono magafusa kana joy ka bade unto gelea konena ka kla kata jokubi tegere fulu ye ko chigela ube fronyela fanga manyema kubi de nyata kanya sumane kanga chigela shika de metenya sinka do ka fo fronyela fanga manyema umani kanka kuswa ka unane ko fe ambika dinga kono kata fe gelea dan ku tara kata furukene da ube katulu di chigela uma o furukene e ka do tede imase dogoni na fulo ko fabe koroka jole la ni da bal bankudi mara in kono na bi du kolo mombe ni asoro mobe ukaka munu moke ukle u desera ko chige e ka do kaswa ke ma do ka ngana juga ka nyesuma ka marfata ka nyesuma abi klaka tara projet kura ko ka to blasenga sonanga tani keo munu be dul desere me ka ta furu la fereti ke jamana nyama u fekera ni na suratu de be fanga kuna bi kolu blau ka furu ka sene folo furu kura beti fo nyama shi yoro ina ikaswa ke furu munu be nulu e korole wi olu sene ka barani e dabal bankude ni yelena de ni chatrbo de ka nyesinyo no marabolo mabi o kofe u klaka ta tegera fula ambe femi fo nyama munu be ni asoro bi ela jade ba yere min flenyo no marabolo ko na be ni asoro beba do kamini kunungo fo bi kulu be de ta ko tikela ko bashi fo ite o ko ni kero ka fo ko mabe bon ko ya ambe femi faran bele eleka u ka sabali ko jamana hina mina sango basi la fia be sega mausoro tikeda la chugo mina bi kenen kai ministre nyama yere no docteur Chokal ko kala mai gae kuma number ele ko fe ale kuma mi fo kenen kai u fle ka ndibu kawfu walimando ayan kumbe chogo mina abonyana ma ko sabe anana ci bawdila président de la transition ani gouvernement togola kata sénégalais fe bagamaraw moni kelaw ni malien ta ni kemeta bisigi obe sénégalais bagamara moni kala ani dawo kelaw kawfu ka walimando pinier séné watidi awbe barala gelia bawka ka fawye ko gouvernement mimbe sénabi ni be malikuna oye awga barakelaw de ube awde kablala ka fawye gelia mimbawka an kumba do yani amana me miye chama mesisa na conseil chama nana unana muna ka discours nun la me ka ta seben ka dima ka don tigidi gelia mimbe jamana donc est ce que kuma mimbe fo ya micro ani mimbe jamana donc o yekeli ni sera bamako ne bana bata ka ta yira président de la transition pour que solution mimbe se ka soro gelia mimbawka ango nyini ka solution sabati ce gouvernement e awga barakelaw di nu ga baraka nya ba don nu tora kuma doron dara fana aw ba don anu ba fe transition abe bando mina aw ka se ka fo président na ka premier ni gouvernement be ku yi do fara jamana ga lakana ka so yi lakana ku kuma fo ya yu do fara debe min kan ke Sénégal yu do fara ka fo malion be ka do dakelen ka bo dakelen fo ku yu do faruka amba fe o de ko ni transition be bando mi Rikama, aw ye kuma min fo mu be seben ka ta président gwa ni solution be sora la abe sora insécurité ko a fora yoro bela a fora ka sadan nogo ko engrais ko do ka faraka aw ye ofidindial président félicité ko parce que redevance mi délai mars kalo bi sabani kele ni ku masara aka foro ku boshala ale ya poussé ni kalo sigi kata fo novembre kalo bandomi oye do fara awa chesirika be barka da ne fara ba fo la ou ya nommé pour ka ko office géré mais au gestion là akanga situation lage ka solution soro mi me se ka ko nyana bo ka soro jamana do matoro donc le fait kaye relevance dati o le ka foro boshi mo la aye do fara watika kalo sigi mo ka sara don doni dugu tigu fana almamiu aya do awde jamana majorité nana anana ka fawye ba fu ko malikura abe ski fondation minunka malion bebe na ben oka avec domina au ka dele ko kata u ka kungofu jamana dom bebe nyon soro commune o commune
u ka délégué bila ka taa u bɛ fara ɲɔgɔn kan kuma min bɛ bɔ assise nationale a tɛ kɛ comme kɔrɔlen kumaw bɛ ban tɛgɛrɛ bɛ fo mais ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn a bɛ bila tiroir kɔnɔ ni ze in na ni assise banna o dugusɛ bɛɛ application bɛ daminɛ gouvernement de transition bɛ se ka fɛn o fɛn appliquer ale yɛrɛ b'a waliya a ma se ka min kɛ gouvernement min bɛna kɔfɛ o de bɛna waliya c'est ça Mali kura bɛ jɔ nin cogo de la ni gouvernement transition sera ka min jɔ a b'a jɔ n'a ma se ka min kɛ gouvernement min bɛna o de b'a waliya ka taa ɲɛ k'a fɔ yo aw ni ce aw y'an kunbɛ cogo min na aw y'an bonya k'a sɔrɔ insécurité ba bɛ yan mais o bɛɛ la bɛɛ y'i ka baara bila ka na yan ka tile bɛɛ kɛ yan n b'aw fo ka waleɲuman dɔn o la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kogalamayiga ni tun ale ka ɲi kɛnɛ ka ye ko insécurité min bɛ yen n'o kɔrɔ ye lakanabaliya min bɛ yen bi k'u b'a kalama k'a sɔrɔ u ma se u selen kɔfɛ fana e ka dɔ farala dɔnniya k'aw fɛ nka nin bɛɛ kɛra maa ma sɔrɔ kɛnɛ kan min ko k'a fɔ anw b'a fɛ bi Mali ma ɲɛmaaw sɔngɔkaw fɛ yen walima Farabugu gɛlɛ minnu bɛ yan an ka bɔ yan an ka taa yan o si ma kɛ cikɛla ɲɛmaaw ka fɔ la an ye kabini baara in ma kɛ k'u y'a ɲini k'a fɔ ni Mali ministre ɲɛmaa kan ka taa ye k'u b'a fɛ a ka taa Jabali k'a ɲɛ da dɔgɔ firiyɔrɔw kan ale yɛrɛ m'o bali dɛ ko maa dɔw sɔrɔla minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu b'a ka taama labɛn k'a fɔ ko tiɲɛna ka ko lakarabana b'o yɔrɔ la tuma minnu bɛ yen ɲininkali bɛ kɛ yalima olu ye Mali yɔrɔ jumɛn maa ye nin ye dabalibanko de ye min ye Mali ministre ɲɛmaa ye fama ɲɛkɔrɔ kumaw caman b'a fɔra ye min bɛ yen n'an b'o fara kan Choguel Kogalamayiga y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ni fɛn min bɛ yen critiquew ka d'ale ka se ka fɛn fɔ k'a b'olu bɔ fɛn kalama min bɛ yen n'i t'o kalama u bɛ ka f'i ye ko cikɛlaw ka jisɔngɔ ko kalo dɔw farala kan k'u bɛ ɲɛmaa fo PDG min bɛ yen k'u b'o fo dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka se k'u labɛn de u ka kuma sɔnni i ka dɔn k'a fɔ e ka se kɛnɛ kan ka foli k'a la i ɲɛ kɔrɔ sango a bɛ kɛ sababu ye e ka dɔn olu bɛ jɔyɔrɔw ka se ka dɔ fara u jɔyɔrɔ kan nin y'a lajɛ fanba bɛɛ kun ye an bɛ min fara nin kan gɛlɛya bɛ cikɛlaw la ye sɛnɛmakɛ yɛrɛ dɔw la k'olu ka jisɔngɔ sara o bɛ yen o ma f'i ye fɛn bɛ fara Mali kan u ka yɛlɛma don kow la n'o tɛ an bɛ ka taabolo min kan e ka dɔn gɛlɛya kɔni a bɛ kɛ sababu ye k'a dili don tuguni ka taa an ka jamana de kɔnɔ na fɛn min jamana in bilama n'i bɛ Bamakɔ e tɛ foyi kalama la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jamana in se ka minɛkɔrɔ kɔnɔ na n'an bɔra yen Haut Conseil islamique du Mali kɔnɔ na bi e ka dɔn ɲɔgɔn fɔnbaliya kɔni kɔrɔfɔw cayalen bɛ Haut Conseil n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ silama didenw ka fara ɲɔgɔn kulu e ka dɔn cakɛda kulu min ɲɛsinnen bɛ o baaraw ɲɛnabɔli ma o ɲɛma danga n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Mohamed Traoré la ale tun welelen bɛ kunungo kan na a taara weleli in jaabi jama taara nɔfɛ an b'a lɔn k'a fɔ weleli in kɛra cogo di Sufi Bilali nana ko ale ye kunnafoni sɔrɔ ale yɛrɛ kɛnɛ kan Sufi Bilali Jalo ale ye kuma min fɔ o filɛ. nana wuli sɔgɔmada na n y'a ye an ka Haut Conseil islamique vice président dɔ welelen don kan na n ye mɔgɔ fɔlɔ wele n y'a ɲininka ko in kun ye mun ye o ye kun dɔ fɔ n ye n ye maa filala wele n ko in kun ye mun ye o fana y'a fɔ n ɲɛna n ye maa sabanan wele o ye kun min fɔ n ye o ni fila ta tɛ kelen nka maa fɔlɔ fila ta maa b'olu ka kuma minɛ ka tɛmɛ sabanan in kan o kumana n y'a jigiya k'a fɔ nin ko in ye sɛbɛn k'i ko n ka wuli ka n'a sun kɔrɔ n sera sun kɔrɔ n ye mɔgɔ sabanan min ye o ye Ousmane Soli kuma in ɲɛfɔ n ye a y'a ɲɛfɔ n ye cogo min na a tilala kuma na n'i tɔgɔ de ye Ousmane ko ɔhɔ n y'a dɔn a ma fili a yɛrɛ tɔgɔ ma n ko kumana nin ye joli ye a yɛlɛla n ma joli o ko naani n ye nin fana jira la nin ye joli ye ko naani ko n'i y'o fila fara ɲɔgɔn kan o ye joli a ko ne ma se n ko kumana i hakili tiɲɛ yɛrɛ la a dafalen wa i ye min fɔ n ye a bonyana ma walahi tile bɛɛ n'a sanga don n'an y'a kɛ ka ɲɛ an y'a k'an yɛrɛ de ye wa n'an m'a kɛ ka ɲɛ an y'a k'an yɛrɛ kun de la o conseil danga dɔ tɛ se ka minɛ ta ka taa n'a ye nin cogo in na k'an ti wuli k'an jɔ kunkolo a bɛ adamaden na nka ala ye adamaden ni danfɛn caman bɔ ɲɔgɔn na ni hakili de an ka baara ninnu kɛ ni hakili ye a ka kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa min dɔ bɔra yan aw b'a dɔn ne b'a dɔn a dɔn a ko asidi bɔnna a kan dɔw ko orizabeli bɔnna a kan hali ni ci bɔnna a kan a ka kan o conseil cɛ n'a muso diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan minnu bɛ ɲɔgɔn kuma fɛnw faamu u k'a fɔ an k'an jija an ka nin ɲɛɲini kɔlɔlɔ min b'a kan a bɛ ban cogo min na. Alahu Akbar. A kɛra doni minɛ coyi ne ye lettre fila sɛbɛn premier vice président bɛ a b'a kalama an ka bureau des éléments ɲɛmɔgɔ b'a kalama a sɛbɛnne ka kelen adressé a la ale tun bɛ taama na ka kelen adressé bureau exécutif la bon Haut Conseil bureau exécutif Haut Conseil ulama n'o ye dɔnnibaw ka bureau ye ani Haut Conseil contrôle ne yɛrɛ bɛ min kunna mun b'a aw convoqué donna min ka di ne yɛrɛ alamisa in na n t'a dɔn araba de don
min fɛ an ka sigi an ka kuma bawo ko dɔ wɛrɛ kana bi diinɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuma fɔ ka ban n ye sira wele a bɛ taama na n ye kɔntaw wele kɔntaw ma o sɔrɔ mais n ye secrétaire général sɔrɔ an bɛɛ ka kuma ye an bɛ fɛ a kun n'a ɲɛɲɛ o ka ban. an balana k'a fɔ ni tun ye Sufi Bilal Jalo ni tun y'ale kan ye wele bilala min yɛrɛ ma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Mohamed Tarawele la ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ ka jama cɛra ye kuma min fɔ o filɛ. ka Islama jama fo nin ko minnu filɛ ni diinɛ dɛmɛ don Mahmoud Diko ko tɛ Usmanu ko tɛ Muhammadu ko tɛ Jaabi ko tɛ nin ye Alakira Muhammadu ka sunna Allahu Taala tɛ diɲɛ ni maa ka diinɛ ye ni diinɛ min ye o diinɛ an b'o labato fo ka taa se an joli tɔni laban ma nin waleya minnu filɛ nin ye nin babagali minnu filɛ nin ye nin bilenti minnu filɛ nin ye olu t'an bɔ an ja kan olu tɛ kɛ sababu ye an ka segin Ala ta ani kira ta hikima kɔnɔna na an tun t'a fɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛ se ka pase bi jamana in bɛ lahalaya min na ka taa ye an minnu ka kan ka tasuma faga n'anw tilala ka kɛ ɲɔgɔn semasɔrɔbagaw ye n'anw sera ka kɛ fitinɛ ɲinibagaw ye mais ni Allahu Taala sɔnna ma a tigilamɔgɔw bɛ istifzazu min ɲinina ahli sunna wal jamaa hakilitigiw de don an bɛ to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ ni fɛn fɛn bɔra nin ko in kɔnɔ ni Allahu Taala sɔnna ma jama b'o mɛn a filanan ye min ye plainte min nana k'an kɔrɔkɛ birife ni a ye lamɛnni kɛlen na o kumaba an tɛna don o kɔnɔ mais fɛn min b'a la k'an ye ayiwa maa su ko kɛ fagali kuma fɔ k'an ye maa su fana ko kɛ nɛninin kɛ ne ko faamakɛ in man ko nin ye kabako ye n b'a fɔra anw de ma yan k'anw ye kafiriw ye n b'a fɔra anw de ma yan k'anw ka misiriw ye jɔsɔnyɔrɔw ye n b'a fɔra anw ma yan k'anw de ni terroriste bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra aw faamaw yɛrɛ b'o kalama moyen b'aw bolo kɛ nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'an ka misiriw f'u ye mais misali ma sɔrɔ janko ka taa se lamɔ ma ka taa mɔgɔw sigi nin ko in na o la fo ko ɲininkali kɛ nin cogo in na aw yɛrɛ de kan kɛ nin ko in juge aw de bɛ nin ko in ɲɛdɔn mais an kɔni bɛ kelen kɔni dɔn n'a y'a sɔrɔ anw yafara fɛn tɛmɛnen bɛɛ la anw nanina yan anw kɛra kafiriw ye yan anw kɛra jɔsɔnnaw ye yan anw kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen ye yan en tant que anw kɔni y'olu bila jamana basigi kɔni kama ne tɛ bila ɲɛmɔgɔw ɲɛ mais ni plainte ko in de don n'a y'a sɔrɔ faama ye maa kelen ta ye jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna o ne dɔn video min b'a la ni ne welela a sababu la nɛnini t'a kɔnɔ suurili t'a kɔnɔ Ala ka diinɛ ye fɛn min ye wa a ma dabɔ a kama yɛrɛ tafsiri senfɛ ko in de nana bɛɛ a k'a ye ko diiniya dɔ don ni se kɛra a ma a ka hayisiya to fɔ ka a ɲɛfɔ ni ka ɲɛmɔgɔ bɛ yan kaban inshallah ɲɔgɔnyew bi kɛ ni baara in kan ka minɛ cogo min na ni Allahu Taala sɔnna ma a bɛ minɛ ten n bɛ kɛ kelen kɔni fɔ k'o d'a kan n'a bɛ hakilila dɔw la ko nin bɛna kɛ sababu ye ka o conseil ci wala nin bɛna kɛ sababu ye an ka bɔ a la wala nin bɛna kɛ sababu de bɛɛ lajɛlen ka segin a kan jamana cakɛminɛn de ye nin ye an bɛ diinɛ lapasa a kɔnɔ an bɛ jamana lapasa a kɔnɔ. an balana k'a fɔ nin tun ye Mohamed Tarawele kan ye ale min yɛrɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele bilalen tun b'ale ma o kɔfɛ Seydou Ousmane Madane Haidara ale min ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba ye ale ko ko ale kun ti ale ye kunnafoni mɛn kunungo a donna ya fitiri waati a ye kunnafonilaw fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani Amsar Mawo ye ɲɔgɔn ye a ye kunnafoni kɛ Seydou Ousmane Madane Haidara ye kuma min fɔ ko ɲɛ gɛrɛ bɔlen bɛ ka ɲɛ salen ma wa ale kun t'a kalama a ye kuma min fɔ o filɛ. Asilamɛw Seydou Ousmane Madane Haidara n y'a kanu ka kuma kanu ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ suru mɔgɔw ani yɔrɔ jan mɔgɔw aw bɛɛ b'a kalama ne kun tɛ Bamakɔ a fɔra ɲɛna k'a fɔ ko ansaru dɔw ye an baarakɛ ɲɔgɔn dɔw diinɛ sira kan ko k'u convoquer faamaw fɛ yen o kibaru de fɔra n ye ne bolo fili don nka n'i ma taa yɔrɔ wɛrɛ faamaw fɛ yen kɔ o ka kan sabu jamana a sigilen don sigicogo dɔw de la ɲɛmɔgɔw b'a la mɔgɔw bɛ yen ka fitinɛ kunbɛn fitinɛ kana don jamana kɔnɔ faamaw sigi kun y'o ye o la ni maa min y'a ka baara se faamaw ma o tigi taara a taayɔrɔ la mɛ ne fɛ ka min fɔ mɔgɔ minnu welela faamaw fɛ yen n bɛ ala kɛ n seere ye lahara ni Haidara kelen bɛ segin ala min ma ne t'a kalama n ma maa bila la
ne ye hɔrɔn de ye kuma bi an balimakɛ min kan n'o ye Tarawele ala bi ne seereya a fɔra Tarawele ye fɛn minnu fɔ Ayidara n'a ka jɛkulu ma ngo ni ne kun y'a kibaru sɔrɔ joona ne ka maa kelen kun ti jaabi kɛ bɛɛ kun b'a da de an b'a to ala ma mɛ n bɛ fɛ ka min fɔ a k'a faamu mɔgɔ min y'a yɛrɛ feere ala ma n'o siranna a bɛ kafiriya de wallahi ala b'a dɔn ni ne Ayidara siranna ala yɛrɛ man kan ne to yen kun kabini ala k'an da ne jamatigɛ ayi a ma kɛ kabini ne wolola ne Ayidara jamatigɛ ma siran mun na mɔgɔ jala bɛ gɛlɛya n'i ka dalilu de silamɛya diinɛ barita diinɛ tɛ a ye mɔgɔw bɔ an ka taa kulo o diinɛ tɛ silamɛya ye silamɛya nana ka fitinɛ de faga silamɛya nana de ka dusukun kɛ kelen ni silamɛ min n'i bɛ kodɔn alakira ka diinɛ binna a bilala a mɛnna nka a bɛɛ ti ban n'i b'a tiɲɛ ɲini ni hakili b'i la a ɲini alakira jogo kunda fitinɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ yen alakira tɛ yen foyi tɛ yen ni setanɛ ibilisa tɛ o de la ne ye aw ansaruw wele a kana mɔgɔ kɛlɛ ansaru ɲɛnama si tɛ yen n'i ye nin kumakan in sɔsɔ a tɛ ne ko a k'a to ala ma n y'a fɔ ka da an ka diinɛ de kan anw ye min dɔ kira taabolo la fitinɛ tɛ fitinɛ mɔgɔya tɛ mɔgɔ neni tɛ ala min bɛ Ayidara ɲininka a dayɔrɔ la maa tɛ nin ko in t'a kalama wallahi mɛ min ye nin kɛ ni Basiru don n t'a jafa dɛ n t'a jafa n ma bila a la mɛ dɔ ye n wele k'a fɔ n ye a mɛnna ko Basiru ko dɔ ye Ayidara ba neni k'a fa neni ko a b'u wele faamaw fɛ n ko Basiru a to ne ye n ta to masa min ma o bɛ ne bɔ ne dalen don n ka ala la bilahi aliyul azim ala b'a dɔn ne Ayidara dalen don a la ne tɛna taa ni n ka ko ye faama fɛ yen n tɛna n ta sara n tɛna bere ta n'o kɛra ne bɔra kira ka sunnamɔgɔya la fitinɛtigi bɛɛ ye setanɛ ka mɔgɔ de ye a bɛɛ i mana maa o maa ye ko fitinɛmɔgɔ don ko mɔgɔw bɛ siran a ɲɛ ko fitinɛtigi don kana siga dɛ kafiri fiima don maa o maa ko fitinɛ ala jugu ala an ti bɔ ala fɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la don o don ala bɛ ka dɔ fara Ayidara kan e ti fɛ fɛn min ka kɛ don o don dɔ bɛ fara a kan n ko a bɛ ni tigɛ de Use ye kuma de fa ne ba o bɛ mun tiɲɛ n ko a y'a to yen ne ye n ta kalifa masa ka masa ma ala min bɛ gundo dɔn ne ye n ka ko t'o bolo a to ten a ye mun fara a kan a ko min ye fanɛni banɛni kɛ sisan ko a tigi ye mɔgɔ dɔ de tɔgɔ fɔ yɔrɔ dɔ la k'o de y'ale ye a ye min fɔ ye ko n bɛ taa plainte don contre X faamaw ka bɔ a kalama ko dɔw bɛ senna jaafanw don ne ko nin kuma in ye tiɲɛ ka kuma ka nɛni kɛ ka nkalon da dɔ la u yɛrɛ bɛ tila ka taa dekun se o tigi ma o tuma na a fɔ ko Ayidara ka mɔgɔw ne ko n'o yɔrɔ don i bɛ se ka plainte kɛ i y'a fɔ cogo min na contre X ni ni Basiru farala min ma lahara don bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ nin de don mais ne balila k'a mɛn ko a ye Tarawele wele a ye min da ne ni kan n b'a dɔn parce que ne ye hɔrɔn de ye ne ko ɲafara Tarawele ma ne ni Tarawele ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ka ɲɔgɔn embrasser k'a tulo minɛ a ka tila ka fɔ ko ne y'o wele faamaw fɛ yen ne est ce que ne ka kan ka balo tuguni yɛrɛ Tarawele kelen tɛ ko a ye mɔgɔ caman de wele faamaw fɛ yen mais n bɛ fɛ a k'a dɔn Basiru ye nin min kɛ ne tɛ nin kalama ni ala bonya cɛ k'a fɔ n da la n y'a to ala ma ne ka tila k'o tigi wele faamaw fɛ yen welelen kɔ ala faama fɛ yen ne t'u wele diɲɛ faama fɛ dangan ka ye ko la jama kɔni t'anw fɛ jama foyi t'anw fɛ jama min b'anw bolo o ye ala ko jama de ye a ye sabali jama de don jama t'anw bolo i bɛ fɛn bɛɛ mɛn i tulo la ansaruw ye nin kɛ karisa la ko fɛn dɔ fɔra ansaruw ni Ayidara ma fo k'i sa ala t'i sɔn i tulo to mais Basiru a taara ta yɔrɔ fana de la o ni mɔgɔ min ko n tɛ fitinɛ fɛ i bɛ se fanga de ma fanga de bɛ kiiri tigɛ fitinɛ kana kɛ nka ka jamakulu dɔ ye fanga ti olu mara olu yɛrɛ ye jamanadenw ye nka faama t'u mara min ka d'u ye u b'a fɔ min ka d'u ye u b'a kɛ jamana kɔnɔ faama tɛ se ka kuma an t'a lajɛ o fana ma nɔgɔn dɛ banɛnikɛlaw b'an bolo fanɛnikɛlaw b'an bolo mais an bɛ min fɔ Mali faamaw ye fanga fila jamana kelen kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ Mali fanga n'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la a man ɲi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Seku Usumani Madani Ayidara kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ kuma min n'i y'a sɔrɔ o fɔra kununko ka jaabi ta ka ɲɛsin o waleya ma k'a dantigɛ k'a fɔ k'ale tɛ a ko ju la an bɛ dugawu kɛ yarabi bɛnɲɔgɔnya o bɛ sabata ko kɔnɔna na cogo min na o se masaramani ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen kalata yalima na kɛ walima dɔ ka fara kan dɔ kana fara waati kundala kan n'o ye fangala fanga ma ɲɛma olu ka fanga kundala ye dɔw b'u hakili di o sen fɛ Sori Ibrahim Tarawele n'i y'a sɔrɔ ale ye Fermali ɲɛma ye ale hakili ye mun ye an ka lamɛn
minnu bɛ ka ko transition ko élection ka kɛ Mali tolu ta ye minnu fɛnɛ kɔnna u yɛrɛ ma ka wuli k'a fɔ ko ka transition prolonger Mali tolu ta ye Mali ye malidenw de ta ye hali ni acteur politique bɛɛ bɛnn'a kan autorité u bɛɛ bɛnn'a kan k'u bɛ transition kɛ k'a da tile 2 ma n'a ye malidenw ja an b'an si tɔ bɛɛ kɛ camancɛ fanga la parce que Mali ye malidenw de ta ye n'a ye malidenw ja an bɛ bɔ république yɛrɛ la ka taa empire la empire du Mali an bɛ segin ka taga o ma Mali ye malidenw de ta ye donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw girinnen don k'u pan ka sɔrɔ kotigi ma pan kotigi ye jamanadenw de ye wa ko kun bɛ fanga de bolo ko y'o 2 de ye kotigi ye jamanadenw de ye ko kun bɛ fanga de bolo donc nin kulu 2 fo bi bɛɛ kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan faire Mali ka ye la ɲɔgɔn sama min ni mɔgɔw bɛ ka kɔn o ma o ye wulikajɔ prématuré faire Mali ka ye la denkɛrɛfɛ t'a la o fanga ɲinina o fanga dila o nin bɛɛ bɛ jamanadenw de kɔnɔ an bɛ wagati min na camancɛ fanga de don wa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ dankan min na dankan gɛlɛmanba don a waati man ka kɛ i n'a fɔ ni jamana bɛ waati normal kɔnɔ fanga ɲini ɲɔgɔn sama bɛ kɛ cogo min a man ka kɛ o ye an kan k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw de bɛ ka faga watakunna an kan k'a dɔn ko mɔgɔw de dɛsɛlen bɛ ka t'u ka foro la dɔgɔfili mara la an kan k'a dɔn ko mɔgɔw de menacelen don sɔgɔ fɛ an kɔrɔ Sikaso mara la an kan k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko fanga bɛ wolomasi tabagaw de bolo ne ye nin fɔ depuis fanga in binna yɔrɔ fanga in binna kulu fɔ mɔgɔ fɔlɔw wulila u jigi kun bɛ mɔgɔ minnu ka fara ka walasa ka camancɛ fanga kɛlɛ ne kun b'o la parce que jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita n b'a fo k'a barikada nin kɛnɛ kan ale ka fanga kɔnɔ ne kun b'a cɛma ne kun ye chef de cabinet donc mɔgɔw digilen bɛ min na Mali la o de ni fanga yɛlɛmana dɔrɔn mɔgɔ min kun bɛ fanga kɔrɔ kɔnɔ olu bɛ se ka wuli k'u kɔkɔ da fanga kura la o fasoden juguya wali kɔrɔ min b'an fɛ yan ne ma taa sira fɛ et puis n y'a fɔ mɔgɔw ye n ko fanga filɛ ni marifatigiw de bolo wa a bɛ marifatigi minnu bolo denmisɛnninw de don wa denmisɛnnin minnu don u digilen don maa fa de la u digilen don kɛlɛ de la donc n'an y'an farati k'a fɔ k'an bɛ ninnu jatigɛ n'u ka marifa ye ninnu tɛna sɔn mɔgɔ k'u n'u ka marifa minɛ dɛ ni maa min hakili la k'i bɛ taa ɲɔgɔn yew kɛ hôtel daw ni restaurant daw ni fɛnw na k'i bɛna ninnu jatigɛ ko ka fanga malaku minɛ ninnu na k'u minɛ k'u don kaso la u ti sɔn dɛ bawo a ɲɔgɔn kɛra la a ma mɛn Amadu Aya Sanogo ninnu ta tɛmɛnen kɔfɛ foyi fanga ti minɛ sɔrɔdasi la nin jamana in kɔnɔ tuguni i ka tila k'a manamana minɛ ka taa datugu n y'o fɔ maaw ye n k'an ka ninnu dɛmɛ camancɛ fanga n'i bɛ fɛ ka fanga sɔrɔ i bɛ camancɛ fanga de dɛmɛ o ka ɲa n'o kɛra a bɛ dabila e bɛ fanga sɔrɔ an balona k'a fɔ ni tun ye Sori Ibrahim Traoré ye o hukumu kelen in kɔnɔna na kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u tun y'a yira k'a fɔ ko jamana kuntigi kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ i bɛ ka ale dɛmɛbaaw ye olu ka bolo kan Seku Ɲame Bacili ale yɛrɛ bɛ hakili da ko sen fɛ an ka lamɛn transition ye waati kunkurunin de mun y'a to ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ ka caya kojugu parce que dɔw de garizigera jɔyɔrɔw la u b'a dɔn k'a fɔ ni an bɛ condition normale la i se ka jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ il faut que hadamadenw k'a dɔn ka tant que hadamaden n'i ma sɔn aw yɛrɛ damaw bɛnna fɛn minnu kan o waleyali ma ça veut dire k'an bɛ segin anarchie de la a bɛ i n'a fɔ i bɛ hakɛ to an ni baganw bɛɛ kɛra kelen donc anw tɛ se k'a permettre bi k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛn n'a ye k'a fɔ transition ye waati kunkurunin de a fɔra mandat de ye san 5 ye transition ye waati kunkurunin de mais mɔgɔ min ɲɛna ni kalafili yɛrɛ kɛra a ɲɛma hali minnu b'a la ko kalafiliw tɛ organiser u ɲɛma hali ni y'a k'a ɲɛma dɔw bɛ yen u b'a dɔn tigitigi u bɛ jɔyɔrɔ minnu na u t'a sɔrɔ u b'olu dɔn maintenant n'olu nan'o jɔyɔrɔ sɔrɔ bi an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya de nana n'a ye jamana bilala dingɛ dɔw de kɔnɔ u ye jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ anw t'a fɔ u n'a man kan u n'a kan ka waati kɔnɔ waati min bɛɛ b'a dɔn waati normal tɛ mais ni minnu dalen d'u yɛrɛ la pourquoi u bɛ siran kalafili ɲɛ ne ko yalima minnu bɛ k'a ɲini bi kalafili ka kɛ dati la dati min bɛ ka kɔfɔ olu dɔw dati sugandi wa an k'o ɲininkali fana kɛ mɔgɔw la est ce que anw minnu ko ko kalafili ka k'a dati la anw de ye dati in sugandi wa dati in bɔra jɔnniw da o minnu bɛ fanga la bi a bɔr'u da n ko minnu ye transition in yɛrɛ sigi k'a fɔ an b'a fɛ a ka taa nin sira in fɛ olu de taara ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan tile 3 kuma hadamaden mana kɛ cogo o cogo donc o bɛ mun yira olu minnu kun tɛ fanga la o waati olu de ko wajibi transition in délai ko don kelen tɛ yɛlɛ a kan olu de y'a fɔ mais bi ala y'a kɛ kow yɛlɛmana Moktar Rawani bɔra yen olu yɛrɛ nana olu kun ko kunu ko tile kelen tɛ yɛlɛ a kan maa si m'u nɛni maa si m'a fɔ fasoden jugu don maa si m'a fɔ apatridu don bɛɛ ko maliden ɲumanw don u y'a fɔ ko tile kelen tɛ yɛlɛ a kan bi u bɛ fanga la anw ko tile kelen tɛ yɛlɛ a kan u yɛrɛ ka kuma fɔlen na an seginn'o de kan u ko k'anw de ye fasoden jugu ye olu y'a fɔ kunu u ma kɛ fasoden jugu ye mais anw y'a fɔ bi anw ye fasoden jugu ye ne bolo deli ko an bɛna kuma la parce que yɛrɛ sɔsɔ ani c'est-à-dire ka i ban k'i dalakan batu o de ye jamana in bila diɲɛ caman kɔnɔ mɔgɔ minnu nana ko Mali kura maa minnu nana ko maaw kun t'u dalakan batu k'olu b'a fɛ sisan Mali yɛrɛ maracogo ka kɛ dalakan batu de olu tigiw tɛ se ka na k'u yɛrɛ dalakan sɔsɔ kan k'an da de o kan a ka gɛlɛn u ye fɛn minnu critiquer kunu u bɛ ka segin o fɛn kelenw de la ka taa jɔ devant les peuples devant la représentation nationale ka kumaw fɔ i tɛ se ka minnu kɛ ka kumaw fɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ tɛ se ka waleya an balona k'a fɔ ni tun ye Seku Ɲame Bacili kan ye an ka jamana basigi lafiya bɛna sira min fɛ yarabi Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ bi
min ye dɔrɔgu ye ɲɛnaminimafɛnw ka se k'olu ta ka kɛ sababu ye u bɛ kɛ gɛlɛya don sigidaw kɔnɔna na o kɛra faraɲɔgɔnba dɔ ye Misabugu a kɛnɛ kan Siri Kulubali tun bɛ a ye ɲininkali ta ne ka ɲɛsin Mɛnkɔrɔma ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Mɛnkɔrɔ di Amadu Samake u b'a fɔ ma vie tiɲɛ tiɲɛ ka di Ala ye an bɛ donni minɛ i n'a fɔ bi i bɛ denmisɛnnin fanba ye bi dugu in na a bɛɛ de jɛnnen don ni mun tɛ drogue ta u bɛ joint min ni mun tɛ joint min u bɛ furakisɛ ta bon vraiment a kɛlen don kɔlɔlɔba de tuma dɔw la hali n'i y'a ye u ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na ni wulila k'i b'u bɔ ɲɔgɔn na gɛlɛya de don k'u tigɛ yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn k'a waranga ka bɔ mɔgɔ bolo i b'a dɔn wa jigitigɛ ko yɛrɛ ye mun ye n'o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye wallahi Allah faamaw b'u minɛ kuma dɔw la n'u y'u minɛ bi sini b'u ye ne ni Ala cɛ faama jumɛn faamaw bɔ kuma dɔw la u bɛ na en civil u bɛ na u b'a fɔ k'olu ye autorité u ye donc olu b'u minɛ an yɛrɛ tɛ gɛrɛ u la des fois i b'u ye u bɛ kɛ mobile numéro tanw na u bɛ na armement b'u bolo sen dɔ la yɛrɛ dɔ de la ka na a don an y'a 13 mɔgɔw wele wara ka sira fara la 13 mɔgɔw nana a y'a carte bɔ ka présenter k'ale ye policier k'olu bɛ Alde Bamako yɔrɔ la ko yɔrɔ dɔ bɛ k'olu de ka baara ye drogue fraude drogue baaraw ye donc a donni kama jama nana ye bandi tɛ a y'a kuma fɔ ka ban bon a y'a mɔgɔ ninnu minɛ a taara après an y'a ye o mɔgɔ kelenw nana u bɛ feere la parce que fɛn kɛlen don kɔlɔlɔba de ye a kɛlen don kɔlɔlɔba de ye n'i bɛ Carrefour kɔnɔ bi wara ka sira fara n'i yɛrɛ bɛ yen wallahi Allah i jigi de bɛ tigɛ mɔgɔ CV de tɛ ko la a filanan fɛnɛ c'est-à-dire sigida mɔgɔw de b'u jɔ u jɔyɔrɔ la i ɲɛ bɛ Sotrama arrêt bi yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ ninnu bɛ yen i bɛ muso minnu ye fura feerelaw la dɛ fura feerew la drogue ninnu b'olu de donc an ka laɲini kɛ an ka s'u ma an ka juru la u k'a dabila bon n'u m'a dabila fɛnɛ an ka kɛlɛ kɛ n'an y'a kɛlɛ kɛ n'an ye mun minɛ kangari dalen u ye gindo la kɔfɛ n'an ye mun minɛ an yɛrɛ bɛ c'est-à-dire population b'a ko suit tribunal la a ka taa dɔnbaga t'a la somɔgɔ t'a la n'an ne bɛ mun fɔ faamaw ye tiɲɛ ka di Ala ye bi ko in ne t'a da faamaw fɔlɔfɔlɔ kunna ne b'a da denmansaw kunna bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la masa bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ni den ka wuli i ni den ka da kana négliger tuma dɔ la ala kanu i k'i den bɛlɛ tile kɔnɔ i ka tugu a kɔ a bɛ fɛn min na n'a ma mun ɲɛ i y'a to cɛ ye koyi kɔfɛ ne bɛ mun fɔ faamaw ye faamaw Mali faamaw u ka sira Ala ɲɛ u ka sira Ala ɲɛ parce que nin ko nin filɛ nin bi ala olu yɛrɛ bɛ k'a kɔlɔlɔ sɔrɔ ne y'a faama ye ne ni Ala cɛ a bɛ banini ni fanini k'a falen c'est-à-dire mɔgɔ gansan a b'a fa n'a ba nini et puis a donni kama kɛra ɲɛna commissariat dɔ de kɔnɔ ne ni Ala cɛ foyi ma bɔ a la donc vraiment olu yɛrɛ ka côté man ɲi kalon ka dabila wo a fanba bɛɛ dulɔmina ye a bɛɛ tɛ dɛ wallahi Allah ɲuman b'u la c'est-à-dire dan tɛ minnu na minnu bɛ baara kɛ u ni Ala cɛla la mais an mago bɛ jama fanba de la vraiment bɛɛ k'a lajɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o kana se ka foyi wɛrɛ kɛ dɛ ni mun kɔni minɛna u k'o ko segin ka s'a dan na parce que kuma dɔ la Ala la an b'a ye minnu b'a u minɛ o ye anw ɲɛkɔrɔ kow de mais sanfɛla ye tribunal ye fo tribunal fɛnɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ an balanen ka fɔ Mɛnkɔrɔ kɔfɛ 13e arrondissement olu ka cɛbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan o yɛrɛ ye kuma min fɔ kɛnɛ kan u filɛ commandant de police Ousmane Fada Diallo 13e na min ye n se yan o ye ka na n ka fama représenter n'o ye commissaire 13e commissaire sur invitation de la population gulɔmin ani drogue donc n nalen b'o de la n bɛ min dɔn a ko la ka na partager avec la population ka ɲɛfɔli k'u ye n fɛnɛ ka faamuyali sɔrɔ u hakilina la drogue min sababu ka ca i tɛ se ka fɛn kelen ta k'a fɔ ko don n'i ye dɔ ɲininka u b'a f'i ye ko pauvreté don n'i ye dɔ ɲininka u b'a f'i ye ko éducation don n'i ye dɔ ɲininka u bɛ fɛn caman f'i ɲɛna a ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ a ko la yasa a bɛ se ka dabila cogo min an ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛw tigɛlen don sariyaw bɛ nin bɛɛ kama textes bɛ yen an yɛrɛ de ye textes kɛ n'o ye population ye textes appliquer baga minnu kan ka veiller o kan minnu kan ka appliquer sur les gens olu bɛɛ bɛ yen u bɛɛ dɔnnen surtout bɛɛ dɔnnen don anw ka baara ye min ye o dɔnnen minnu ka baara ye ka décision ta drogutala ninnu ni dulɔmina ninnu ka tɛmɛ a dan kan ka tiɲɛni ni fɛnw kɛ ni an y'an ka baara kɛ ka taa a do olu ma n'olu ye justice ye olu fana b'u ka baara la a ɲɛ ma mais mɔgɔw kana bila u kunna k'a fɔ ko policier ni justice ou bien gendarmerie force de sécurité ni justice dɔrɔn de bɛ se ka nin baara kɛ non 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 nin baara fanba a bɛ population de bolo une prise de conscience réelle de la population fo mɔgɔw k'a faamu dɔw bɛ yen olu chargelen don fɛn dɔ baara la mais u kelen tɛ se ka kɛ dɛ parce que sigida tɛ se ka kɛ ko mɔgɔ bɛ drogue ta mɔgɔ bɛ gulɔ min mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ kɛ ou bien mɔgɔ bɛ nin feere mɔgɔ bɛ nin kɛ tan mɔgɔ bɛ nin kɛ tan ko mɔgɔ t'a kalama les familles qui profitent de ce fléau là mɔgɔw b'u dɔn sigida la mais jamais u tɛ dénoncer dɔw b'a yira k'a fɔ ko hali n'u kofɔra n'u minɛna ko wagati ni ku bɛ bila e bɛ se ka mun fɔ k'u minɛ k'u bila mɔgɔ tɛ se ka minɛ fɛn dɔ la k'a fɔ k'e bɛ si bɛɛ ko la o hakɛ de bɛ yen n'i y'o hakɛ kɛ min ni sariya cɛ i bɛ labila kɛ n'a sɔrɔ a tɛ hakɛ o yɔrɔ bɔ i bɛ labila fɛnɛ mais mɔgɔw kana fɛn dɔ ta k'u bila u kunkolo la k'a fɔ n'u taara polisi la ou bien n'u taara justice la à chaque fois n'u ni nin kɛra u bɛ labila u bɛ labila u bɛ labila polisi justice nin bɛɛ bɛ baara kɛ sariya de kan personne ne peut aller au-delà de la loi ni peine dir'i ma n'i taara n'i ye peine purgée forcément tu
tu dois recouvrir ta liberté. N'o yera fɔ ko wa k'a labila donna ta bɔra ta ou bien ni min taara n'o tɛ datuguli kun yɛrɛ bɔ ko fɔ forcément u ka datugu ka déférer. Non, je vous en prie, fɛn bɛɛ réglementé len don. An balana k'a fɔ ni tun ye 13 mɔgɔw ka cɛbɔ ye kɛnɛ kan n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkana na mun b'e bolo Umu Danbele. An karamɔgɔ an bɛ taga Europe jamana kan. Cɛsiri ni jijɔw bɛ sen hali bi Europe jamana kan ka se ka tasuma kasara in bali ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. O kɛra sababu ye o waati kelen na Turiki tun ye u ka machine bɔnɛ u ni na. Marabagajɛkulu ɲɛmaa bɔra k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka dan sigi ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na ni tasuma kasara la ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Israël jamana kan. Israël lasigidenso dayɛlɛla Maroc jamana kɔnɔ. O kɛra sababu ye Israël minisiri ale tun ye taama kɛ ka taga Maroc jamana kan. Baaraɲɔgɔnyaw tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a lakuraya. Nin wagati in na lasigiden kura sigira Maroc jamana kan. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Algérie jamana kan. Nin y'a tile damadamani ye tasuma kasara kelen bɛ ka maa caman bɔnɛ u ni na. O kɛra sababu ye jamanadenw bɔra Algérie jamanadenw bɔra ka taa sibila caman ta ka ɲɛsin u fasoden ɲɔgɔn tɔw minnu tora tasuma kasara in senfɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Haïti jamana kan dugukolo yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa 1000 ni kɔ ɲɔgɔn bɔɲanko bɔnɛ u ni na ka maa caman jogi. Nin waati in na maa dɔw tun nɛmɛ dugukolo yɛrɛ senfɛ halisa olu ma se ka ye fɔlɔ. An karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni tun y'olu dɛ. Umu Danbele fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an kisi kasara ma an ka jamana ani jamana wɛrɛw fɛn min ye kasara ye yarabi Ala k'an kisi kasara ma sango dugukolo yɛrɛ yarabi Ala k'an kisi o ma n'an bɔra ye. Asura o kan ka bɛn sini araba sufɛla ma ni ka dugu jɛ alamisa la a bɛna ɲɛnɛma yɔrɔ caman na an welelen bɛ Yirimajɔ karamɔgɔ Sangare fɛ CSK terrain kɔnɔna na ale bɛna wajuli basigi min bɛ n'o ye karamɔgɔ Sangare ni bɛ lajɛlen k'ale ma ko Konate Junior an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ in yarabi Ala ka sigi yɛrɛ la ka wuli yɛrɛ la n'an bɔra hukumu kelen kɔnɔna na Joyilakaw fɛ karamɔgɔ Maliki Danbele ale b'a kɛnɛ sigi san o san an welelen bɛ o kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma Joyilakaw fɛ ni Ala sɔnna ma kɛnɛ min n'a bɛna sigi Ala ka jɛ hɛrɛ la Ala ka kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana ma n'an bɔra ye Fana marabolo kɔnɔ na kɛrɛnniyana Umaru Kulubali Bɛlɛkɔnɔ Umaru wa kɔrɔ Bɛlɛkɔnɔ Umaru Kulubali ale yɛrɛ b'a kɛnɛ sigi san o san Kɔlɔmada ɲɛmaaba Musa Sanogo ale ko k'a bɛ wele bila bɛɛ ma a terikɛ n'a jɛɲɔgɔnkɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tɛli kɛ Umaru Kulubali ni bɛ lajɛlen kama ko Bɛlɛkɔnɔ Umaru ka bɔ wa kɔrɔ ko sini araba sufɛla fɛ min ye Asura tile 10 su ye a bɛ ɲɛnɛmaya ale fɛ yen o tuma Fana mara n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka ye o kɛnɛ kan a dugawu kalan ka taa se ka dɔ ka fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan ka dugawu kɛ jamana ye o bɛɛ lajɛlen bɛna k'a kɔnɔna na Ala k'a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ ni baden na k'a kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye ka foli ni tani ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ji kasara y'an sɔrɔ min ka dɔ ka fɔ dimanche sufɛla fɛ ni ka dugujɛ ntɛnɛn na k'an ka minɛ caman tiɲɛ ji fɛ o kuma fɔra kunun ko maa caman bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u wulila ni k'u jɔ ni ka se ka na bɔ an ye ka t'u ɲɛ da an kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na Erzana Yakuba Dunbiya k'a fo ka tila k'o foli kelen ta ka ɲɛsin Bawa Nɛgɛ Dugure ma k'aw fo ni ka waleɲumandɔn maaw man ca maa bɛ maa dɔn ni gɛlɛya y'i sɔrɔ walima ni nɔgɔya y'i sɔrɔ maaw ka jate bɛ bɔ ɲɔgɔn kan o de la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala u hamina n'an ye cogo min na k'aw bɛɛ fo ni ka waleɲumandɔn jamana kɔnɔ na n'an bɛɛ jɛra ni ka hinɛ ɲɔgɔn na walima ka ɲɔgɔn filɛ dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya dɔ bɛ u bɛ fo an na k'a bɛn n'a ma diyara n ye kosɛbɛ k'aw fo ni ka waleɲumandɔn yarabi Ala kana juru sara n'a ɲɔgɔnna ye ka foli di bɛɛ ma minnu y'an sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ minnu m'an sɔrɔ k'o se ka kunnafoni dila bɛɛ de ko k'a ka di ye n'i m'a di bɛɛ b'i wele wa n'i ye kungo f'i yɛrɛ la maa min bɛ yen n'o b'i wele o man ca dɔw bɛ yen olu de b'a dɔn hali ni m'u ta o tɔgɔ ma n'i y'a fɔ dama u bɛ wele ka jɔ o yɔrɔnin bɛɛ la k'i sɛgɛrɛ k'u fo ni k'u waleɲumandɔn baara in ye sanjikɔrɔ wɔsi ye dɛ bɛɛ de ko a ka di ye misaliya n'an ye kunnafoni ba san b'a bila WhatsApp kan ni min m'a sɔrɔ tile kuturu k'a taara u bɛ tile k'i wele wa si kelen tɛ fisaya ni si ye n'a bɔra maa kelen kelennin na k'a fɔ k'olu b'a fɔ ko i b'a kɛ kunnafoni yɛrɛ gɛlɛya ye sango i bɛ musaka minnu k'a la o miiriba man ca minnu b'u to bɛɛ la ka wulikɛjɔw kɛ tuma ni tuma ka se k'u hakili to i la olu ni foli ka kan an b'u bɛɛ fo k'u waleɲumandɔn a ka dɔn bi an bɛ nin baara min kɛ an b'a kɛ gɛlɛya dan de kɔnɔna na jama mana daji to i kan a b'i ɲigin an ka hakili to a la k'a fɔ baara in bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn Ala ka hakilila duman d'an bɛɛ lajɛlen ma